Dimanche utukalo tile 13 Niger autorités y'a yira k'a fɔ k'u bɛna Niger président kɔrɔ Mohamed Bazoum k'u bɛna poursuivre justice la pour haute trahison ale ni atteinte à la sûreté de l'État. O ye jumɛn ye ko bari ko a kɛmɛ don ka janfajugu ta ni ka ɲɛsin jamana ma, ko ale ni a b'a fɛ ka dankari jamana lakanali la. Niger autorités y'a yira k'a fɔ ko preuve jɔnjɔn b'u bolo u ka nin accusation in na contre Mohamed Bazoum. Ko kumaɲɔgɔnya tɛmɛna Mohamed Bazoum ale ni Niger complice dɔw cɛ, ale ni jamana wɛrɛ faamaw, ko ale ni responsable d'organisation internationale. Donc kɛmɛ don ka ko dɔw labɛn dugu ma komi ni janfajugu dɔ ka ɲɛsin Niger yɛrɛ jamana ma ani Niger jamanadenw ma. A yirala k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya tɛmɛna Mohamed Bazoum ale ni jamana wɛrɛ représentant cɛ, i n'a fɔ États-Unis, ale ni a ka entourage politique membre. An b'a yirala k'a fɔ Mohamed Bazoum a minɛnen don an bɛ wagati min na i komi sisan palais présidentiel kɔnɔ a n'a muso n'a den. Mohamed Bazoum a y'a yira média caman na k'a fɔ ko ale minɛlen don otage la, ko courant t'ale bolo et puis u kɛmɛ don ka courant tigɛ ale la, ko et puis fana dumuni caman ti diya ale ma. Niger autorités y'a yira k'a fɔ ko o kuma tɛ tiɲɛ ye, ko Bazoum ko baasi foyi t'a la, o dumuni b'a bolo, courant b'a bolo et puis a ka médecin bɛ taa diɲɛ don o don o bɛ taga Bazoum lajɛ n'o y'a sɔrɔ ni baasi t'a la. Pour le moment Niger menacelen don CEDEAO mɔgɔw fɛ, kɛmɛ don k'a fɔ ko u bɛna intervention militaire kɛ ko ka Bazoum libérer ni ka Bazoum ka fanga lasegin a ma. O décision min tara CEDEAO mɔgɔw fɛ, jamana caman y'a yira k'a fɔ ko o tɛ solution ɲuman ye, ko n'u y'o kɛ ko a kɔlɔlɔ bɛ bonya wa Niger kelen dɔrɔn ti a kɔlɔlɔ sɔrɔ, k'a kɔlɔlɔ bɛ se Afrique jamanaw bɛɛ lajɛlen ma.